an bɛ yan Kati mun ni Bamakɔ cɛ kilo 10 ani 5 ye an b'a dɔn ka fɔ bi jumadon in na nɛgɛ kaɲa 5 fajiri wagati i ka dɔn ka fɔ maramamankanw olu bɔra yan mun ye binkani a tun kɛra kan Sunjata kan nka an tɛ fɛnba kalama la o de y'a to an y'an senfa ka se yan an ye ɲininkali tɛngu Katikaw la u ye mun sɔrɔ k'a fɔ an ye an ka jɛ an ka o lamɛn. Bi événement ça a commencé Fajiri wakati là. Fajiri c'est le wakati vers 5h du matin. On a un badomé, un rebolo mobile pinaire l'eau ou bien central en courant sur nous. Un boulongo au dori explosera. C'est lui qui aura 11 minutes après, minute tant qu'il y a nous bora et on a ça en clair marfatigant mais donc marfatigant toujours nyona et faut jusqu'à 7h du matin. Bon on a SMB de la sommet na mugu cikangele ga na wuli on a SMB de la ana soro fama ni mugo jugu ni be nyona o kele no ga kan ataki pare tilige ko ye mugu de filiga do kan ngono donc a yere na kana nyini aya soro kele no ga mugo jugu ni ne ali so bala ku mage o kele no ga mugo flyer mi ani anga penga so tumuga yere ne ne so mu kono etage de abuga yere ne billaga na classe zone de na ambar ne komela ngo madama iba so sanfi mogo de dongo ja o wati attaquer deux fois so biga yere kombe de biga yere maintenant comme on appelle sur la fois ko ka attaquer donc nana en tant que communicateur en tant que journaliste ne nana ne mouye mbalo ko depuis ça fara le camp quand même cadré maintenant selon nos informations les obi oui mugu de chika bo zira ko yam fambe kana nyesi kama donc ala do bina misir kam misir do kan kerfe obi kelen bina yeno do bina poudre décor amma moko ni amo plan sur konna na ma sur maintenant on connaît yalla ka su an sora su police ou gendarme donc pour ça que ruga yoro gain mo gain o do mine sur yor la ba kabudo tout kono alta bala ka mo mine pambe era jole nyana an folo la folo fengana kabudo la ni murla kabudo utara do mine no kana no lui donc anana esimedala o ye mo flam no kolu goshi fo o lui era kolo be karkar katola flam no tunu ko bla mo bi kono sa katono lui bon ato wani o maganya na bli amata suri sa abilla halaj ansrandiru o wani ansrandiru ne wala marfo be fambe fe sura sura be ka fo kanga taka ko suno anu ubna nyakam nyona wa pour que wasu don ka bwana kanga ta folo amta sola nga hakliba la fukata ula konse kibaria jonjon ikaro ka fo jamana nyamo uno la se malidiuma ani jemauma Mohamed Danyoko vewa tola Kati yanno.